Senabi a bɛɛ dabɔlen de don a kama walasa ka Mali yɛrɛ bali u kana u sagona ɲɛmaa ta maa min ka d'u ye o ka kɛ Mali ka président ye k'u bali o la ka wa ka Mali bali a ka yɛrɛ sago la aw ye Mali ye dɛ aw ye peuple ye mais n'a ko min bɛ kɛ o tɛ kɛ anw de sago bɛ kɛ o de kuma caman bɛ sen na wa baara o baara bɛ ka kɛ o de bɛ ka kɛ o sen fɛ wa a dabɔlen don walasa ko damadɔ don n'a ma ɲa k'a bɛ kɛ ni élection kɛra Mali la k'an kɛ Côte d'Ivoire ɲɔgɔn ye awɔ k'an kɛ Côte d'Ivoire ka mankan wuli Mali kɔnɔ yan wa ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ walasa ka datugu Mali da la an kana se ka fiɲɛ sama o de baara bɛ sen na donc n'i y'o de jateminɛ koko bɛ sen na dɛ i force en attente o discours ba min bɛ ka kɛ Musa Faki ninnu fɛ o i bɛ kuma caman min mɛn Bamakɔ yan i bɛ ka kuma caman min mɛn politique mɔgɔw da a bɛɛ kun ye nin dɔrɔn de ye an bɛ fɛ ka Asimi Goïta mun kɛ an ka candidat ye ko hali ni Mali bɛɛ bɛnn'a kan k'a ti kɛ walasa n'o ma kɛ olu yɛrɛ bɛ na maa wɛrɛ sigi walasa min bɛ Faransi ka baara kɛ wa yanni o cɛ baara bɛɛ bɛ sigi sen na pour que ka Mali bila girifunw ni ɲɔgɔn cɛ k'an mago sa o de bɛ sen na donc o de la i bɛna jateminɛ o kuma in bɛ sɔn ji la ni tamasere 5 fo ka taa tamasere 6 la n'i y'a walawala a b'a bɛɛ faamuya stratégie fɔlɔ n'aw nan'o faamuya les discours de l'Union africaine de la CEDEAO sur l'interdiction aux militaires de la transition de se présenter à l'élection présidentielle. Aye CEDEAO bole ko militaire minnu bɛ ka transition mara Mali ni Burkina ni la Guinée k'u tɛ présidenter. Musa Faki ale fɛnɛ wulila militaire minnu bɛ ka fanga mara ka jamana la u tɛ présidenter. Kuma in laɲini ye mun ye donc hali n'an ko k'an bɛ min fɛ o tɛ kɛ. Olu sago olu b'u sigilen to yen ko nin tɛ kɛ Mali président ye cɛ ma dɔn nin ye kafa yada ye dɛ anw ka dugu e de b'a fɔ anw ɲɛna ko anw ka hali n'a ka di anw ye militaire ka kɛ an ka candidat ye k'olu tɛ k'a ye n'a an bɛ fɛ Ibrahima Traoré ka kɛ président ye Burkina k'o tɛ k'o ye n'an bɛ fɛ Mamadi Doumbouya ka kɛ président ye la Guinée k'o tɛ kɛ donc u bɛ élection de kɛ u bɛ fanga bila wa a bɛ di olu de bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ walasa u sagona mɔgɔ o ka kɛ anw ka candidat ye mais ni ɲɔgɔn jɔmaya kuma fila bɛ ne ka du ko min ka di ne ye ko ka kɛ ne ka dutigi ye k'o tɛ k'a ye k'e de b'i sagona ta ta nin tɛ jɔndenya yɛrɛ ye tubabu ka kuma de bɛ ninnu da walasa k'o kuma sɔn ji la o de bɛna n'a ye point filanan na la mise en place de la force en attente de la CEDEAO qui sera financée par l'OTAN et l'Union européenne et soutenue par les sociétés militaires privées françaises dont anticipe GEOS, le Conseil de défense internationale, le groupe Corcar et la Salamandre. Walasa u bɛ k'o kuma min fɔ o ka don ba la ni Asimi ko k'a bɛ kɛ candidat ye a tɛ k'a ye ni Ibrahima ko k'a bɛ kɛ candidat ye a tɛ k'a ye ni Mamadi Doumbouya k'a bɛ kɛ candidat ye a tɛ k'a ye o de nana ni force en attente sigili ye CEDEAO fɛ CEDEAO ka force en attente sigili tɛ terroriste kɛlɛ ye o sinon Sobanda kɛra yan o Ogosago kɛra yan o Jura kɛra yan o olu sera ka force sigi CEDEAO yɛrɛ ma se ka e yɛrɛ budget e yɛrɛ bɛ wari min sɔrɔ k'i ka fɛn bɛɛ financer kɛmɛ sarada Union européenne de bɛ 76 sara u bɛ CEDEAO autoriser de a ka décision politique de ta an tɔgɔ la u ka bɔ protocole additionnel la n'an tun y'a kɛ depuis salon an bɛ k'a fɔ sisan b'a sɔrɔ a tɛ si CEDEAO la ka décision politique dɔ ta anw kama CEDEAO bɛ se k'a fɔ cogo di ko anw tɛ an sagona président ta an ka constitution validé la a ka observateur ma na a ka foyi ma na c'est un mépris
mɔgɔ min y'a yira k'a ka sira ci la mɔgɔ min sanction ta i ka jamana kama kalo 7 e bɛ to o jɛkulu jumɛn ne an bɛ mun de sɔrɔ CEDEAO la an bɛ mun de sɔrɔ sa i ka cɛ bɔra ko n'an bɔra CEDEAO la tuguni k'a bɛ politique haramu tuguni dɛ cɛ jumɛn Issa Kadri cɛ mɔgɔ ɲɛnamaw ka kuma fɔ sa ko ni mandat renouvelé la ke e bɛ politique dabila o ma renouvelé nana an bɛ a kana ni important don ni kuma ninnu yɛrɛ la c'est à dire ni fo kun ye an ka a kuma fɔ tuguni quoi a kana alaw da don dɔ la a bɛ nin dɔw to yen a ka kuma yɛrɛ ye quoi i ye fɔlɔ kɛ i ma fɛn b'o la mɔgɔ bɛ ka filanan jate fɔlɔ la e ko ni nin kɛra n bɛ guloki bɔ n'i nana fɔ tuguni ko bɔ i ma guloki b'o la i nana i pange jɔ ko ni nin kɛra n bɛ kurusi bɔ jɔnni bɛ da la guloki bɔ kuma nana i ma guloki bɔ kurusi bɔ ko e b'o bɔ wa tɛmɛni yɛrɛ n ka cɛ nin bɛɛ c'est pour attirer les gens sur des folklore la catiri ko ninnu quoi jamanajɔ nafa ka bon catiri bɔ ma kana to ka nin ka fɛn yɛrɛ ɲininkali kɛ ne ka donc o la an kɛra ka sabanan min fɔ mettre des taxes supplémentaires sur toute exportation et importation pour tout port sauf la Guinée ani Mauritanie fɛn fɛn bɛ bɔ jamana wɛrɛ la ka don an fan fɛ yen an bɛ se ka Togo fɛnɛ yin bɔ a la parce que an ka kɔɔri sen fɛ Togo y'an dɛmɛ mɔgɔ mɔgɔ ye gɛlɛya ta k'an sɛgɛrɛ ni commerçant min bɛ taga a ka minɛn ta ye an ka dɔ fara taxi kan fo n'a bɔra la Guinée ni Mauritanie ani Togo parce que u kun ko Togo président ma ko a kana an ka kɔɔri ta o y'an dɛmɛ k'an ka kɔɔri labɔ parce que olu ye embargo k'an kan donc depuis ça k'o taxi yɛlɛ et maintenant en même temps ani Guinée ka kuma fɛnɛ an ka kow taabolo la pour que ka siraw kɛ kelen ye n'o bɔra augmentation des taxes audiovisuelles pour toutes les chaînes de radio et de télévision étrangères u ka télévision étrangère ni radio étrangère fɛn bɛ kuma Mali la u ka taxi dɔ fara taxi kan an ka wari bɛ sɔrɔ o de la n'e ma ye i ka nkalontigɛ n'i ka fɛn kɔ e ka wari b'a sara bana a naaninan Musa i b'a dɔn ko kekuyani dɔ kɛra mais naaninan na min n'o ɲɛ fiɲɛ na résilier le contrat d'exploitation du lithium de Buguni awɔ dont l'exploitation vient d'être confiée à la société ivoirienne Corica et dont l'exportation est destinée à la France. Avec on ko ninnu ye IEMOA ka sanction wuli dɔrɔn Mali lajɛ kama parce que u b'a dɔn lithium min bɛ yen nɔ Buguni a marché bɛ société Côte d'Ivoire ka société dɔ de bɛ ko Corica o fɛnɛ bɛna taa n'a ye Faransi de wa Faransi bɛ ka yɔrɔ dɔ de dayɛlɛ a bɛna batterie électronique usine dɔ batterie électronique dɔ dilan sur la base de lithium donc a dabɔra walasa ka minɛnw an ka lithium cɛ ka bɔ yan ka taa n'a ye Côte d'Ivoire ka taa n'a ye Faransi u k'u mago ɲɛ an ka lithium na ye alors que le Mali n'a que 10% donc an ka contrat est résilié lithium kana bɔ yan yɛrɛ bon yen keguya ya sanction wula parce que Faransi mɔgɔ de bɛ lithium na o lithium ɲuman bɛ sɔrɔ Mali de la o de bɛ sɔrɔ Buguni société min b'o kɛ o ye société ivoirienne de o fana bɛna taa n'o ye Côte d'Ivoire port la à destination France n ko ninnu tɛ balo n'anw tɛ sa mais ni maliyɛn den jugu bɛ kuma ko ni Faransi tɛ k'anw tɛ balo n yɛrɛ dɔ ka kuma mɛn ko nafolo min bɛ Faransi k'o tɛ farafinna bɛɛ mais a m'a fɔ ko juru a m'a fɔ ko juru min bɛ Faransi la ko hali farafinna ka juru bɛɛ k'o ka ca n'o ye Musa wari min b'e bolo o ka ca ni ne ta ye mais e ka juru ka ca ni ne ta ye e ye waritigiya wari min bɛ Faransi bolo o tɛ farafinna dugu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan bolo ou bien o tɛ